أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وفقنا بمنك للصواب. توا مسربا جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo, karamɔgɔw ani lamɛnnikɛlaw, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ dugawu kɛ aw ye, an bɛ dugawu kɛ aw fɛ, an bɛ dugawu ɲini aw fɛ. Ala k'an bɛn sababa ma, Ala k'an ka haminako nɔgɔya, Ala k'an kanda ya Rabbi, Ala ka limaniya di an ma ya Rabbi, Ala ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya ya Rabbi, ka a labancogo fana ɲɛ ya Rabbi. An ka fara ɲɔgɔn kan nin siti in kan Ala jati kosɔn, Ala k'an fara ɲɔgɔn kan arijana kɔnɔ. An ka banbaatɔ Ala k'o hinɛ ya Rabbi, Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don makɔnɔ bijahi sayyidil awwalina wal akhirin. An bɛ muqaddima al-izziya kɔnɔ halisa, al-babul akhir, awa babu laban ma fasulu damadɔ fɔ ale kɔnɔ, minnu bɛ boli ayiwa masala caman kan kabini jogo ɲumanw na wa ani awa sunnaw ni mustahabu walima fɛn minnu haramuyalen don kabini jogo jugu la. Donc o damadɔ de bɛ a kɔnɔ, fasulu damadɔ kɔnɔ. A ko fasulu nin ye faranfasiya, walahana tɛmɛnen na, a kumana surafɛn kan, surafɛn minɛli k'a fɔ o ye haramu ye. Ma a bɛ komi nin ye o darisu, ayiwa nin ye o kuma continuer. A ko fasulu nin ye faranfasiya, wa min a'dami suhuti, a ko surafɛn na belebeleba a rishwatu, o de ye surafɛn ye fil hukumi, kiiri la. Nabolo na fɛn fɛn ni nafolo haramuyalen don, Ala k'o bɛrɛ ma ko wala takulu amwalakum bainakum bil batil, a kana ka nafolo dun aw ni ɲɔgɔn cɛ ni haramu ye. Wa wala n'a tɛmɛna na, a ye yatimɛden ka nafolo dunni fɔ, o sen bɛ a la. Bon, surafɛn fana, o fana bɛ a la. Donc ka surafɛn minɛ n'i bɛ kiiri tigɛ, awa mɔgɔ fila nana, u bɛ ɲɔgɔn na mankan dɔ la, a kɛra dugukolo mankan ye sa wa, foro mankan, du mankan, walima furukɛ ni furumuso cɛ, walima balima fila ni ɲɔgɔn cɛ, a kɛra mankan o mankan ye, alqadi dɔ ye wari d'i ma, i y'o minɛ, i ye haramu kɛ, o de tɔgɔ ko surafɛn. O tuma hali n'a y'a sɔrɔ min ye wari di, sariya yɛrɛ la kiiri da kan ka diya ale de la, tiɲɛ b'ale de bolo, o tɛ nafolo in minɛli awa jɛya, o tɛ nafolo in jɛya. Janko n'a y'a sɔrɔ kiiri damani min ye nafolo di, janko n'a y'a sɔrɔ kiiri damani ale la, ayiwa min ma fɛn di o de ye mazulumu ye, min ye surafɛn di o de ye zalimu ye, o ye tɔɲɔlikɛla ye. O kɔni o ka jugu ni dɔ in fana ye, o ka jugu ni dɔ in fana ye. Mais a mana kɛ cogo o cogo, kiiri kɔni tigɛtɔla, alqadi kiiritigɛla, ni fɛn fɛn dir'i ma n'i y'a minɛ, zalimu y'a d'i ma sawa, min tɔɲɔlen don, aw tɔɲɔlikɛla de y'a d'i ma sawa, min tɔɲɔlen don o de y'a d'i ma sawa, a bɛɛ de tɔgɔ ye surafɛn. I y'a minɛ dɔrɔn, i ye haramu minɛ, n'i y'a dun, i ye haramu dumu. Naam. Qala nabiyyu, ala kira ko sallallahu alaihi wasallama, yali ala mana nɛɛma kisi kama, a ko kullu lahamin, sogo o sogo nabata ni o falenna bi suhuti ni surafɛn ye, fannaru tasuma awla bihi, tasuma dɔ kan ka n'o ye. Sogo o sogo ni sogo in bonyana ni surafɛn de ye, o tuma ko jahanaba de kan ka ni o ye. Kuma juzu juzi n'a bɛ surafɛn minɛ mɔgɔw la, ka mɔgɔw ka tiɲɛ yɛlɛma k'a kɛ nkalon ye, kuma ala kira ko sallallahu alaihi wasallam k'o tigilamɔgɔ ni yɔrɔ min ka kan, o ye jahanaba de ye, Ala k'an kisi o ma. Qalu, ala kira ka sahabaw ko ya rasulallah, ala kira, wa ma suhutu, suhutu dun laɲini mun ye? Qala ko arishwatu, o de ye surafɛn ye fil hukumi, kiiri la. Ma suhutu de ye ka surafɛn minɛ, awa juge ka surafɛn minɛ, o tuma o ye haramu ye dɛ, a man kan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ala kira ko yala ala mana nɛɛma kisi kama, a ko la'ana allahu rashiya, ala ye surafɛn n diba ala ye o danga wal murtashi ani min b'a minɛ ani surafɛn minɛba arrashi o ye e min bɛ surafɛn di al murtashi min b'a minɛ aw bɛɛ dangalen don Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala dun ka danga tɛ kuma a la o tuma juge ka surafɛn minɛ e k'a di aw bɛɛ dangalen don o tuma ala k'an kisi nin jogojugu ninnu ma o tuma surafɛn minɛ bi ayiwa a ɲɔ ɲalen don a ɲɔ ɲalen don bi kɔni fantan kɔni kiiri tigɛ ayiwa i bɛ se ka taa n'o tɛ kɔni i k'i ka hakɛ sɔrɔ a ka gɛlɛn i k'i ka hakɛ sɔrɔ a ka gɛlɛn ka surafɛn di kɔni to yen a ka gɛlɛn an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala n'a dun cayara jama n'a dun n'a ye labɔli kɛ yɔrɔ yɔrɔ hɛrɛ tɛ jigin don o don dɔ de bɛ fara o wa o ko masibaw kan wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu khassa fitna dɔw bɛ yen mɔgɔ minnu y'a kɛ a tɛ dan olu dɔrɔn ma o fitnaw bɛ yen o fitnaw bɛ yen ma gɛlɛya caman bɛ diɲɛ kɔnɔ bi maa ntɔɲɔ hakɛw ani riba ninnu ni surafɛn ninnu ko kurutu n'i y'olu sen bɔ a la ayiwa a tɔ bɛ dɔgɔya ma n bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala k'an kisi k'an tanga وبهذا التفسير قال الحسن أكو حسن ين تفسير نفو أيوة وقتادة أني قتادة أني مقاتل أني مقاتل أولي أو تفسير دنبا غنوي دنبا كورولا مع الحسن البصري أني قتادة المقاتل تفسير لا أيوة أولي تغبفو ما أولي السهوت فسر القرآن لم كاكمية دونك وينده دو على السهوت فوق القرآن كورا يقولون السهوت بالسورة فندو ما أولي السهوت تفسير كاكي نفلو حرام يلي نعم وقال ابن مسعود عبد الله بن مسعود فنكو السهوت كو أيوا suhudu kɔrɔ ye mun ye arishwatu o de surafɛn minɛlen fi kulli shay'in fɛn bɛɛ lajɛlen na fɛn o fɛn hali n'a sɔrɔ kiiritigɛ tɛ a kɛra kiiritigɛ ye o a ma kɛ kiiritigɛ ye o fɛn o fɛn ko n'i ye nafolo dɔ minɛ min tɛ tiɲɛ sira ye k'o bɛɛ de tɔgɔ ko arishwatu wa qala aidan ibnu mas'ud ko huwa ko suhudu an yaqdiya ar-rajulu hajatan cɛ ka mago dɔ ɲɛnabɔ li akhihi a balima ye fa yuhdiya ilayhi hadiyatan o balima in na kado dɔ di a ma a n'o minɛ k'o de ye suhudu ye mɔgɔ y'i bila ka fɛn dɔ ɲɛnabɔ ayiwa donc i na fɛn dɔ ɲɛnabɔ a ye fɛn min kan ka kɛ ala jaati kosɔn ma ko i na kado dɔ di a ma donc ina kado dɔ di a ma ko o de ye suhutu ye qila lahu u ko abdullah ibn mas'ud ma ya aba abdurrahman a abdurrahman fa n'o ye abdullah ibn mas'ud ye naam ma kunna nara zalika e anw kun tɛ surafɛn ye koyi illa al akhiza fo ka nafolo minɛ ala al hukmi kiiri kan a anw fɛ o de ye surafɛn ye dɛ donc anw fɛ o de ye surafɛn ye qadi juge kiiritigɛla ka fɛn dɔ minɛ ka sɔrɔ ka kiiri tigɛ an kun b'o de filɛ ayiwa suhutu ye mais k'a fɔ ka mɔgɔ bila émission dɔ la n'a y'o baara ɲɛnabɔ i na fɛn dɔ di a ma ayiwa i na kado dɔ di a ma ma an kun t'o filɛ suhutu ye faqala abdullah ibn mas'ud ko al akhizu ala al hukmi ka fɛn minɛ kiiritigɛ ka kufurun o ye kafiriya de ye walima o bɛ se ka mɔgɔ lase kafiriya ma kadaka qala Allah ala ko ta'ala ka se kɔrɔtalen don wa man lam yahkum ni mɔgɔ min ma kiiri tigɛ bima ni fɛn ye anzalallahu ni ala y'o jigin fa ulaika olu humul kafiruna olu de kafiru ye ma ka ban ala ka kiiri la ka ban ma donc ko mɔgɔ minnu mana ban ala ka kiiri la olu de kafiru ye ma n'i ye ko ni qadi juge kiiritigɛla n'a ye fɛn minɛ kiiritigɛ kan o kɔni ko yɛrɛ ye kafiriya de ye walima o bɛ se k'a lase kafiriya ma donc o de ye rajihu a bɛ se k'a lase kafiriya ma n'o tɛ ayiwa inda ahli sunna wal jamaa la yukaffaru muslimun bi zambin silamɛ tɛ kɛ kafiri ye ni junubu dɔ sabu ye hali n'a kɛra junububa de ye Kuma o de ahlu sunna wal jamaa ka aqida ye, har n'a kɛra junububa ye, komi suhutu sura minɛ. Ayiwa, i yɛrɛ b'a dɔn tigitigi haramu don, i kɔni dalen dɔ la haramu don, mais i ɲɛ tugu k'a minɛ, o tuma i ye kabiratu kɛ, i tɔgɔ ko fasiki. Mais n'a y'a sɔrɔ i ka aqida la ko a dagalen don, ko foyi t'a la, n'i y'a ladaga de, o tuma i bɛ kɛ kafiri ye. Mais i yɛrɛ dalen b'a la i ka dusukun na, a cɛ surafɛn kɔni haramu don dɛ, a tɛ bɛn, mais i ɲɛ tugu de k'a minɛ, bon i bɛ kɛ fasiki, waliyazu billah. O de ye rajihu ye, a tɛ mɔgɔ bɔ silamɛya ayiwa minɛn kɔnɔ. O tuma Abdulayi bin Mas'ud filɛ ka min fɔ, k'a fɔ n'i ye mɔgɔ bila baara dɔ la, ayiwa n'a ye baara in ɲɛnabɔ, bon ka kado dɔ di a ma. Bon a bɛ se ka kɛ Abdulayi bin Mas'ud ka faamuya la, o ye fɛn minnu n'a kan ka kɛ Ala jaati kama, fɛn minnu tɛ se wariko la, fɛn minnu kan ka kɛ Ala jaati kama n'a tɛ se fɛnko la. Komi misaliya la, mɔgɔ ni awa a balima dɔ bilala ɲɔgɔn na misaliya la, bon a ye e bila i ka intervention kɛ, i ka delili kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ misaliya la, i ka t'u kan bɛn, o tuma i kɛra sababu ye k'u labɛn o n'a ɲɔgɔn na, o tuma n'a ye fɛn dɔ d'i ma, i man k'o minɛ. Bon an bɛ se ka Abdulayi bin Mas'ud ka kuma in fasari k'a kɛ o ye. Donc i n'a fɔ Akhdari tigi y'a fɔ cogo min na, wal aklu bi shafaati aw bi din, donc bi shafa'a, an bɛ se k'a bila o minɛn kɔnɔ, an bɛ se k'a bila o minɛn kɔnɔ. Donc fɛn minnu silamɛ kan ka kɛ Ala jaati de kama, a man ka kɛ wariko ye. I n'a fɔ ka mɔgɔw cɛ dilan, o ye Ala jaati baara de ye, o baara fasugu hali a siɲɛ kelen a bɛ se ka mɔgɔ don arijana kɔnɔ, barajiba de b'o la. Ma kan'olu kɛ wari kama, hali ni i y'a kɛ mɔgɔ minnu n'u ye wari d'i ma, mɔgɔ n'a muso bilala ɲɔgɔn na, i kɛra sababu ye k'u kan bɛn, ka bɛn don u ni ɲɔgɔn cɛ, balima fila i kɛra sababu ye ka bɛn don u ni ɲɔgɔn cɛ, ka mɔgɔw cɛ dilan, o tuma kan'a kɛ wari kama, hali ni min ye wari d'i ma a fɔ a ka ɲi. Donc i n'a fɔ Akhdari ko o haramuyalen don cogo min na. Ayiwa, mais sisan n'i ye mɔgɔ bila baara dɔ la, ayiwa i ye dɔ ci k'a bila baara dɔ la, walima o n'a ɲɔgɔnnaw, i ye fɛn dɔ di a ma, bon o minɛni tɛ haramu ye, o minɛni tɛ haramu ye. Naam. Wa qala Abu Hanifata, Abu Hanifa ko radiyallahu anhu, yala Ala mana jama, idha irtashala hakimu, ko ni kiiritigɛla ye surafɛn minɛ, ina azala, a bɛ wuli ka bɔ kiiritigɛ la fil waqti, yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. O kɔrɔ ale ka juziya o y'o bannen. Juzi n'a ye surafɛn minɛ dɔrɔn, bi mujarrad al akhiz, a y'a minɛ dɔrɔn, o yɔrɔ bɛɛ ale ka juziya banna pewu, hali n'u ma wuli ka bɔ yen, a ka juziya donc o yɔrɔ bɛɛ juzi tɛ bilen. Wa in lam yanazil, n'a ma sɔn ka wuli, a yɛrɛ ma sɔn ka wuli, walima a bɛ minnu yɛrɛ ka baara la o bɛɛ faama jɛngɛnenw ye. Ayiwa, i n'a fɔ sisan a bɛ kɛ cogo min na, a dɔnnen don k'a fɔ juge bɛ awa surafɛn minɛ, o dogolen tɛ, juge yɛrɛ b'o kalama, o ye minnu nka minnu bɛ k'u kɔmani olu yɛrɛ b'o kalama, mais o bɛɛ n'a tɔ to o bɛ yen ten. O tuma ko n'a ma sɔn ka wuli, batala kullu hukumin, ko kiiri bɛɛ lajɛlen tiɲɛna, yahkumu bihi, n'a bɛ kiiri tigɛ ni o ye, baada zalika o kɔfɛ. Kuma a bɛ kiiri tigɛ o kɔfɛ, o tuma ko o bɛɛ lajɛlen kiiri tiɲɛnen de ye. Bon nin ye n'a y'a sɔrɔ minnu bɛ kiiri tigɛ ni silamɛya ye, a silamɛya sariya ye, amma minnu bɛ kiiri tigɛ ni bil qawanin wadi'iyya, ayiwa o kɔni an yɛrɛ ka laada sigilenw ani Ala ka sariya tɛ ɲɔgɔn fan fɛ. Ayiwa n'o kɔni don, ayiwa hali n'o ma surafɛn minɛ, o ka kiiri dɔ tiɲɛnen don, hali n'o ma surafɛn minɛ, o ka kiiri dɔ tiɲɛnen don, n'a ni kuranɛ sariya kɔni ɲɔgɔn fɔɲa, n'a ni Ala kira ka diinɛ ɲɔgɔn fɔɲa, hali n'a ma surafɛn minɛ, o ye kiiri tiɲɛnen ma. Ayiwa donc surafɛn minɛli k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka juge ka jugeya ban o yɔrɔ bɛɛ, o ye ni minnu bɛ kiiri tigɛ ni Ala ta ye, silamɛw ka juge sigilen, donc o de ko don. Amma tɔ ninnu kɔni, ayiwa olu ka kiiri tɛ kɛ ni kuranɛ ye, olu kɔni ye dɔrɔn jamana yɛrɛ ka loi sigilenw hakada. Naam, olu ka kiiri tiɲɛ a n'a ɲa, bon mɔgɔ o mun ma kuma tɛ se ka kɛ o kan, ni min bɛnna sariya ta ma o don, ni min ma bɛn sariya ta ma o man ɲi. Kuma nin ye silamɛ, ayiwa silamɛw ka juge sigilen, n'i sera surafɛn minɛ dɔrɔn o yɔrɔ bɛɛ, ayiwa e ka jugeya o y'o bannen pewu, i kan ka wuli ka wele, n'i ma wuli Kiru kiru bɛ tigɛ o kɔfɛ, a bɛɛ tiɲɛnen don. قال القرطبي، قرطبي ko وهذا a ko nin min filɛ nin ye لا يجوز أحد a man kan mɔgɔ si ye أن يختلف فيه u ka ɲɔgɔn fɔɲa la. Ayiwa, إن شاء الله, ni Ala y'a kanu ta, Ala ka se kɔrɔtalen don k'a fɔ ni juge ye surafɛn minɛ dɔrɔn, o yɔrɔ bɛɛ ale ka jugeya a jala banna pewu, ne kan ka bɔ yen de. Awa, Qurtubi ko a ka tafsir la ko mɔgɔ man ka ɲɔgɔn sɔsɔ nin na. Ko لماذا؟ لأن أخذ الرشوة, parce que surafɛn minɛli فسق, o ye fasikiya de, jogojuguya la belebele dɔ don. O tuma والفاسق, fasiki dun, لا يجوز حكمه, ale ka kiiri tɛ daga. Fasiki tɛ, a man ka fasiki ka kɛ juge ye. Surafɛn minɛna dun ye fasiki de, fasiki man ka kɛ juge ye. O tuma ni maa min man ka kɛ juge ye, n'a y'o kɛ juge ye, n'o ye kiiri min tigɛ dun, o kiiri tiɲɛnen don. Wala Qurtubi ka laɲini ye o de ye. نعم، وسمي المال الحرام سهتا, u ye nafolo haramuyalen woro ko suhutu, لأنه, parce que nafolo haramulen يسهت الطاعات, a bɛ alabatuw lataga. أي يسهت kɔrɔ يذهبها, a b'a lataga ka bɔ yen, ويستأصلها, ka tuuse ka baraji ban pewu. O kama u ye nafolo haramulen woro ko suhutu. Ma nafolo nafolo n'a haramuyalen don, bon, k'o bɛɛ de suhutu ye, mais a la belebeleba o ye surafɛn minɛli ye, juge kiiritigɛla ka surafɛn minɛ. نعم، وقد قال الله تعالى, Ala ko a ka se kɔrɔtalen don ومن يكفر, ni mɔgɔ min kafiriyala بالإيمان, ni limaniya ye, فقد حبط عمله, o tigilamɔgɔ ka baara bɛɛ binna, وهو, o tigilamɔgɔ, في الآخرة, kiyama don na, lahara don na, من الخاسرين, o ye maa kasaralen dɔ ye. Kuma ni mɔgɔ min ye surafɛn minɛ i yɛrɛ bolo k'a fɔ a minɛli bɛ bɛn, a i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na, i yɛrɛ ka akida la a bɛ bɛn, surafɛn minɛli tɛ haramu ye, o tuma yɔrɔ bɛɛ bɔra diinɛ la. O de la ko وقيل, قيل, dɔw ko هو الذي, ko o de ye mɔgɔ ye, mɔgɔ ka mɔgɔ min bɛ kafiriya ni limaniya ye, i ka baara ɲuman bɛ binna, k'o ye maa de ye يحلل الحرام, n'a bɛ haramu ladaga, ويحلل الحلال, a bɛ ويحرم الحلال, a bɛ halala kɛ haramu ye. O tuma o kɔrɔ e yɛrɛ bila Ala ya place la. Fɛn min haramuyalen don قطعا, dɔnnibaa ma ɲɔgɔn sɔsɔ, i b'a fɔ ko fɛn t'o la. Ayiwa, haka surafɛn minɛli foyi t'a la, walima ayiwa jɛnɛya foyi t'a la, walima dulɔ min foyi t'a la. Bon, k'o tigilamɔgɔ i ka i bɔra diinɛ la, kɛra kafiri, والعياذ بالله, i kɛra murtadi ye, i ka baara ɲuman a bɛɛ tiɲɛna. Walima fɛn min ye halala i b'o kɛ haramu ye. Donc dɔw ko awa a kɔrɔ ye o de ye. Ma Ala k'an bɛ sababa ma. Ma nin fasulu banna yan nɔ, إن شاء الله Ala ka sigiyɔrɔ yira n na. Fasulu kene fatan pance ومن أعظم السهت, nabure haramun ten so kore kore aw gilin nabure haramun ten po kore kore nga الرشوة, wurumpo, في الحكم, kitendi kit kudana na wurumpo laga. قال النبي صلى الله عليه وسلم, الله هرنتي يل ألا غنا نمر كسي أكما كل لحم, na ciyo ciye, نبت, kenga funti walma ga qoro, بالسحت, ti wurumponye, nabur haramu de, فالنار, yimbe, أولى به, yimbe yan qabati kinga arno kisinda ya يا ربي. قالوا تي يا رسول الله, الله هاري, وما السحت؟ سحت منيا؟ قال الرشوة في الحكم, كيني وورمبول لغا كيتي كوتندي. وقال صلى الله عليه وسلم, الله هرنتي يلا الله غنا نمر كيسن كما لعن الله الراشي, الله را ورمبون بكانا لانغا, والمرتشي, aro ورمبون كنانا. Donc e aragandana الراشي himbe ga wurumpon buni nakini, المرتشي قاضي بيغا waragana. وبهذا التفسير قال الحسن, حسن التفسير كون كنيا مواري, وقتادة أر قتادة, ومقاتل أر مقاتل, nanti suhutuni wa naburi haramun te wal mawrumbo. وقال ابن مسعود, أبلا ابن مسعود تي السهت ورمبو والما السهت سهت الرشوة, كين ورمبونا, في كل شيء, هو سوكو منتندي هو هو دمبي. أيوا نابuri rige paramuten rangara naburi liga أيوا كيو ñana e نعم haka رشوة. نعم. وقال ابن مسعود أيضا قري هو سهت والمرشوة أن يقضي الرجل لأخيه حاجة يغنى حاجة يقول يغبوني إيواغندا فيهدي إليه هدية أنا كدو يقول كنا يا نارك تو تكني سهت ما مورك أيوة مكيتم ولا ولا. قيل له إتي أرى يا أبا عبد الرحمن أبو الرحمن هو كان أبو الله بن مسعود ما كنا نرى ذلك أما يغرمبون اللي هو هري إلا الأخذ ما كان ترجع نابرل لجاي على الحكم كيتي كتين كما. فقال أبو الله بن مسعود الأخذ غرمبون لجاي على الحكم كيتي كتين كما أو كفر الكل كافر عوني. قال الله تعالى ألا دالي أن كلنك ومن لم يحكم سربي ما كيدي بما تهون أنزل الله ألا غركين ينقندي فأولئك كن كما هم الكافرون كن كاهرون. وقال أبو حنيفة أبو حنيفة رضي الله عنه يلي ألا غردنا ما إذا ارتشى الحاكم كيدي كتانا غنورم بلغا إن عزل أوجلي كم في الوقت كم وقت سوري وإن لم ينعزل على مجري بطل كل حكم كيت السبنا يحكم بها وكيت تكينا بعد ذلك ورم بكرة فله. قال القرطبي قرطبي تي وهذا لا يجوز أتك بها كأن تدغنا لأحد سرا أن يختلف فيه عن السوق يكري إن شاء الله الله كان أقله تعالى أنقل لنا لأن أخذ الرشوة بس جورم بولغي في سكون كن فاسق عوني والفاسق فاسق لا يجوز حكمه أكيد كتن تدغنا. وسمي المال الحرام إلى النابر حرام تنكري السهوتا نيا سهوتنا لأنه فاسق نابر حرام يسحد الطاعات أو بتون دغنيني أي يذهبها كمرن أواد دغنين أتوسه ويستأصلها وبراجين برن ربكان بيو. وقد قال تعالى ألا قتي ومن يكفر سربكنا كاهرا بالإيمان تلي من كوا فقد هبط عمله أقول لنسو الدنبي وهو كن كونه في الآخرة قيامة كوتا من الخاسرين أقول لسر برد دون كسر عندما. قيل هونتي هو الذي تكين سربه يحلل الحلال الحرام أو حرامنا خدغنتي أو حرام دغني ويحرم الحلال أو حلال ينا حرامنا تين كلمة أرنو جمن سوابي أنا فهم وسرين كنوراي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم.